الواقعة كلفين وصورة أو لارا دون تغدي لارا دون تغدي كو كلفين أبي كده مكية ما كان صورة دون وآياتها آية وجتة 96 آية آية بيكونتون أني ورا ويا دكرنيا وجتة نزلت أجينا بعد سورة طه طه سورة كوفي أنت منو كوفي ده على سورة الواقعة Abdullah ibn Mas'ud alaka diyama kiden ka sababa dodo banana akafatuli banana khalifa nanama no Usman bin Affan nana kana alaje abanane kama nte nyamarali ke ni nafolo doye o kana dima ay nafolo aya ni ka folo de ki banana de akom banana akonte doktoro wele akani laje furakela akani laje ako doktoro yere de ne banaw akambe alam jone doktoro ala de te ako doktoro yere de bana akonte na fulo do di kana nyamra de ni na fulo do yo kana dima ako na fulo ako ne de soma ai ne ti sama iba to idem so boloke ako ne dem so ti sama ako muna ako ne suratul waqi'atu to bolo suratul waqi'ah nya kangari dawle shushu ku kana danu mane sura enkara ni ame chida na ne sababa fo mo ni beni sura enkala shushu ko fantanya ti sura kale yo fa dem so ya ka bana ngado mo fo mo nya mangane akana do nyana ni be sura en kala susu kibe wari chamande so o de la do chet lembola susu du ba fo ida waqati dunya kala de ga hadi ne tay ngol mabbe so baba koy ne tay mabbe so baba koy no de nya kala de ay ma famia ate ka fo ne sura en kala kibe na folo chamanso akoroto tabu ciden ko banaya te fen cama be mbolo te banaya ni kari de ala bare ni kari la kaba e de banaya no te be miliyar tigiye abe ko fa ka wulala nyinin ni fe bona ko folo ko soro be nyinin ni juya ka fen soro ka nyinin be juya ka ta fe do me fen tigi ka fen ko ka gele banaya te fen cama be mulu banaya ye ika wasani ka sorota ika kari ni ka soro laysa al-ghina an kasrat al-arab inma al-ghina ghina an-nafs ika kari ni bi soro en kala susu wajli kam imbala lara kibara mba kono ni bi kamirola ina tabe doya ngani soro ito natakiya ora na fora fantanya ti soro ibe ke banaye jumanye mimi bolo ibi wasadol ite fen chamanye hadi bi ka balo bude la de o de kadidala ni de banaye wani be soro en kala abe nya bamancia abo de natima ti banjena ngani soro o na tabe boyla ngani ya kala ke ninda million ka bi safanta nyana te million soro ma korotoy banaya mindo nin kari de kodo aseba la ya ka million dima aseba ya ka miliyar dima nga miliyar tigate ma ke banay million tigate ke ma ke banaya yede yemi soro ki wasadol
ode bana na bismillah sura inda bana non ala to koy الرحمن alam ye hina la bolen tigi alam ye hina kre len tigi إذا وقعت الواقعة ala ko mamina ni ke fen kera o def la har donya no kera ko mamina ليس لوقعتها كاذبة galon tigalate akeli yere nyende kono mo bi ka galon tiga e laharati josa ay bo anko na lahara kola laharati josa jonde tara kana folo laharati josa mo ko chama be ka lahara ko galon tiga ko lahara do ne ala lahara jorat mamina galon tigalate sura yede خافضة رافعة lahara do majigi bado korota bado de mo do ko be nyana wolu kumbe sanfɛ lahara mana se lu bɛ jigi maa dɔw fana kun bɛ duguma diɲɛ in kɔnɔ lahara dɔ olu bɛ yɛlɛ dɛ wa lahara dɔ bɛ o de kɛ a bɛ dɔw jigi a bɛ dɔw yɛlɛ dɛ إذا رجت الأرض رجا tuma min na ni dugukolo yɛrɛyɛrɛla yɛrɛyɛrɛli la وبست الجبال بسا ni ka kulu sini na k'a bɛɛ dalakɛɲɛ ka dugukolo dalakɛɲɛ komi wɛrɛ cogo kɔɔte t'a la jigijigi t'a la فكانت هباء منبثا kulu bɛɛ bɛ kɛ gɔngɔ ye min jɛnsɛnlen don dɛ وكنتم أزواجا salasa ثلاثة aw hadamadenw yɛrɛ bɛ kɛ tilan saba ye dɛ a bɛ tilan ka kɛ gurupu saba ye فأصحاب الميمنة kirin dunkew ما أصحاب الميمنة kirin dunkew ye jɔn ye olu ye maabaw de ye dɛ وأصحاب المشامة a dɔw bɛ kɛ numan dunkew ye ما أصحاب المشامة numan dunkew ye jɔn ye olu ye maajugu de ye dɛ ala k'an kisi o ma والسابقون السابقون ani kɔnbaw mun bɛ fɔ ɲɛfɛ baara ɲuman mana fɔ dɔrɔn olu bɛ bɛɛ kɔ a la ni selikuma sera dɔrɔn bɛ bɛɛ kɔ safa fɔlɔ la baraji bɛ sɔrɔ nin na maa tɛ olu kɔn a la nin ka ɲi nka nin de b'a ɲɛ o b'o de kɛ min bɛ ɲɛfɛ toujours olu bɛ dɔ la o kɔnba ninnu wa hali alijana na o de bɛ ɲɛfɛ dɛ أولئك المقربون a tɛna k'olu ta ɲɛnabɔ olu de ye ala masurunyamɔgɔw ye في جنات النعيم bɛ nɛɛma alijana sow la ثلة من الأولين olu ye jama caman de ye galemɔgɔw la وقليل من الآخرين olu kɔni ka dɔgɔ maa labanw na dɛ sabiquna a ka ca diɲɛ maa fɔlɔw la nka a ka dɔgɔ ciden mantɔnw na dɛ wala a ka ca ciden mantɔn kunfɔlɔ la nka a ka dɔgɔ ciden mantɔn labanw na dɛ sabiquna o man ca dɛ kelen kelen diɲɛ laban na a mɔgɔ man ca على سرر موضونة o bɛ kalakaw kan kalaka minnu dannen don li minnu don a dannen don ni ala yɛrɛ ka danni ye i n'a fɔ gɛsɛdalaw bɛ gɛsɛ da fini da cogo min na k'a dɔ don ɲɔgɔn na arijana li ninnu o gɛsɛdalen don ni ala yɛrɛ ka danni ye متكئين عليها متقابلين o n'o masalen don kalaka ninnu kan u ɲɛsinnen ɲɔgɔn na يطوف عليهم ولدان denmisɛnninw bɛ minnu kan مخلدون n'u duminen don denmisɛnya na بأكواب ni vɛriw ye وأباريق ani kɔpu وكأس ani من kasi معين kabini dulɔ ji la dɛ kobu ye vɛri min ni talan t'a la a baariki ye tajuru bɛ mun na sabu kɔpu fasɔn fila don vɛri dɔ bɛ yen talan t'a la i bɛ min o fan bɛɛ fɛ mɛ talan min bɛ na o min fan ye fan kelen de fɛ bɛɛ n'i sago wa kalite fila in bɛɛ bɛ alijana kɔnɔ dɛ لا يصدعون عنها u tɛ kunkolodimi sɔrɔ alijana dulɔ fɛ ولا u ينزفون tɛ kɔnɔdimi u tɛ kumayɛlɛmakan sɔrɔ fana o tɛ so arijana kɔnɔ ayiwa diɲɛ dulɔ n'i m'a sɔrɔ kunkolodimi b'i minɛ n'i y'a min i bɛ so nka arijana dulɔ a minbaliya tɛ kunkolodimi bila i la a minni fana t'i so fana i tɛ bɔ i hakili la وفاكهة مما يتخيرون ani jiriden kɛnɛw kabini fɛn na u yɛrɛ bɛ min sugandi ولحم طير ani kɔnɔsɔgɔ مما o ni يشتهون fɛn na u bɛ min kanu dɛ sɔgɔ la ɲuman ye kɔnɔsɔgɔ ye wa arijana kɔnɔ sugu bɛɛ bɛ yen nɔ dɛ i yɛrɛ sɔgɔ kalite min kɔnɔ min sɔgɔ ka di i ye i b'a fɔ dɔrɔn subhanaka allahumma a jirannen bɛ kɛ platon kɔnɔ i kɔrɔ a nama fɛn bɛɛ b'a la i b'a dun وحور عين
ani horo muso munyakli kakuma كأمثال اللؤلؤ المكنون وبكم الجماعة نجمع با فرقنا جزاء ويسرع بما كانوا يعملون نفني وتمم بارا لا يسمعون فيها لغوا وتباترا كمه الجنة كنا ولا تأثيما تجد مكمل إكاجني دو نياد لا چوغو چوغو دون لنا مانغان دو مكيتي كاسو ميماندي الجنة كنا مانغا ميكاديه او دروي بودي مي ite manga me yeno mi mandi yede illa qila salama salama fofoli kisi malika obet me ka foli dawma foli kandro note ka kamre me mi mandi ye ote me yeno de wa ashabul yamin kinin dungew ma ashabul yamin kinin dungew fana jonya fi sidrin makhdud olu ben tomono tude kono tomono tomi na ngoni bole no de tomi tomono tulama ha ga tomono abe ngoni bole no ala a ngoni place o place tomono dengele be awa tomono dengele ba so kulo bi woro la be tomono dengele na ashidi sitegele ngoni ko nintala yaro bugura arabo do yeni meminge ka fo arjana kono kon tomono sube ale na ci de jiro ko ci de kala yere yiri do fo aljana ko ko ba tigi toro de ka tigi toro yiri jime ko tomono ke tomono ta tigi toro de ci de koy ma me alba fo makhdud wa sidrin makhdud korode abe ngoni bolen wala andi ay tomono bi toro ngoni wala be ni ngoni tala be toro ke tugo wa tomono yi abe ngoni bolen wala de wa talhim mamdud anin namasaw mun falen do dena de wa dhillim mamdud anen lew mun pamane do de suma dalino a jiri do be no bisika sanke meke katama suma koro ita suma tiga wa ma'in maskub anaji miye bombay sangani watibe atakote arobine tiyo dayle le no sangani watibe atenno ate ferbe jibe ka boli sangani watibe wa fakihatin kathiratin ani yiri den keno mun ko chade la maqtu'atin wa la mamnu'a tige fente bali fente aljana yiri den utewo ni do tiga dron anyoga be bo anona atewo waite balala fana ka fo wati la betige wati la tetige o tara sangani wati bela jelende makaka ala de wa furushin marfu'a ane kalagaw mun ko talendo arjana kalaga kele ibisa akarata fo daraja keme ni ko akayele ni ye digere mina abayele ni yeten ni ko akajigi kada hakema abe jigi ni yeten ali ubeten inna ansha'nahunna insha'a anya arjana musoda dani kura de la de faj'alnahunna abkara ubeke pokotu yele muso fefe na jiena ni tara lahara ni aljana soro ala be dantan ci ko kurala ki kem pokoti la may muso korote aljana kono de ay muso korolente wala dondo ci dembe to ka dala barabla dala tlomla aka sabanu no wati dola muso koroni donana ci de nyoro la sallallahu alaihi wasallam ko ci de ga do ke ale ka aljana soro ci de ko muso koroni te do aljana nano ko muso koroni te do aljana na de wa muso koroni ya ko akodi abika kasi ci de ko ku ga wole kan ya wole ci de ko ningo muso koroni te do aljana kono akoro i korole ne te do tani ki korole ndo na aljana kono be na fajme sura aljana jala ni korola jiyen yene kono hari jinya dumuni fe ko kadi dala to afani mo ite mo ya no do ni wa ni korola jinya fe yere ne be wala mata aljana wara mu to korolente aljana na che korolente ibedla dan ko kurane la ki ke demisenye sambi swani saba ko kuma korole yoye nga korode ka bo ni min korola ya no te dal aljana ko te de zokoroni ko kaya fam uruban atraba che kan nondo ube fulanye arjana musobe ba chefe nyede ko ba so musodo ba chedo bolo atafe cheinte musoife fana irete chefe ngube ka nyogo marate to do kama
ado yere ube nyogon tonye na chebe ka muso tonye ataka hake dama che fana bi ka muso tonye ataka hake dama muso fana bi ka che tonye ataka hake dama ngote aljana ne aljana muso be ko kada che a che be kadi amuso yi li ashabil yamin be flanye ni bebe kini dunke ude yede sullatun min al-awwalin awo kini dunke uye jama chama de gale mogola wa sullatun min al-akhirin jama chama do labana mogora de ro nya ko nyafa asabli yamini kachara nya labanya fa asabli yamini kachara wala kiden ka manton ko nyafa asabli yamini kachara kiden manton laban fana awa asabli yamini kachara wala de wa ashabu shimali numan dunke usa ma ashabu shimal nde numan dunke oye oye ma jugu de fi samumin wa hamim olu koni be fiye kalama de la ani ji kalama wa dhillin min yahmum ani dule kamini sisila sisi suma ibe sisi mai de sisi fi ne do kiri uka ube sisi de kono la barid sisi be hada baden toro chogomina wallara tasma de ube sisi de kono sisi mi ni odle lama be ukuna de sisi sumanente sisi boyanente de innahum kanu qabla dhalika mutrafin olukun kera kakun onye diana unne kundu de kumenne ma de la giye kono kumbe daha de la lara dona utara blani de la de wa kanu yusarruna ala al-hins al-azim olukun kera ubedumi jirumu ba de kade flanka faya kafiriya munafiqiya udumina ode kajiye kono wa kanu yaquluna idha mitna ukum ba fere ko non sara wa kunna turaba nan kera buguri wa idha ane kolo inna lamab'udun la be kunwa umada saka kununa awa aba'una al-awwalun ko ante kunu surtout an fa folo olum mena ka sade olum makunu qul mona ka fo innal awwalin ikara ma folo wal akhirin ani ma labaw lamajmu'un wallahi bebe faranyon kan ila miqati yawmin ma'lum kata dollay du mamin donene de ثم إنكم أيها الضالون المكذبون kofe aw ma filelew aw ma nakarlew munye lara dongalon tigiya لآكلون من شجر من زقوم ayedum baye kamni yirila miye zaqum yiriye no yiri kuna mamba yede فمالئون منها البطون aye kuna baraw fa baye o yiri kuna ma ina de فشاربون عليه من الحميم aye min baya kan fana kamni ji kalamana فشاربون شرب الهيم ay min baye nyame min ngoto kam min chokola de bana do be no min ko bana do be lay nyame soro na tara datru jula foni yage nga bala de na tabe jimi foka kono ci na e do mi ba ge nga bala de min ko bana do be no e nyame soro bo de kala tasma de nu e zakome dun o jiri kuno mambay o bita kata o da turu ji kalaman abu nyada bube yelen ka be bo akono o belo ba mi fana de ko mi nyame mi no to be mi to me foko kono fa betola nugu dembe be tige o kono ka be bo ko fala fe o do be soro kata ubu gen kata nugu den kura de be fale o kono de هذا نزلهم يوم الدين inde numan den ko ka fanaye inde o ka bonyaye sara dona de ala kan kisama نحن خلقناكم ala ko aunde yaudan فلولا تصدقون na tumba tinya tigiya wa aunde yaudan de أفرأيتم ما تمنون ayen kibariya abe maniji mimbo أنتم تخلقونه aw de ba danwa أم نحن الخالقون tide an wala de ya dambaye aunde ya damba de نحن قدرنا بينكم الموت aunde sayala tige awni nyonche وما نحن بمسبوقين aw make kombaye de matita kan dande ولا kafo أن نبدل أمثالكم nin kanka aw nyogona fale وننشئكم كودا فيما لا تعلمون fena atemi dode kawla taka boy kana ni dan choko kuraye o sebe anyede ولقد علمتم نشأة الأولى ayre dani folo do ولولا تذكرون na ateta sika miri awnde ya dani folo la wa naw sarafana amba da
dani kurala de no ila hara dani ne أفرأيتم ما تحرثون ayen kibariya abe fe munun sene أأنتم تزرعونه aw de ba falewa أم نحن tere الزارعون aw de fale mai لو نشاء na kunyanja لجعلناه an حطاما kuma ka sene fe be ke jafenye فظلتم ana laba تفكهون na be kaba ko de ne sene fe sene kala ka sene fe mana kiye e mun bi kuma bida bi joga kaba ko de abe kenan ibe kaba ko abe chine koy abe jara nindo ibe takati jona ibe kasi ala lawa ibe tanya fo jonya ni sene kala ko impere la de abe joka kaba ko إنا لمغرمون juru karla an kira juru man tibu yesa de juru karla na de ni yala je asire sara ka dan sarala ka koroshiye sarala ka maflatu o sere musemo kasi jatano wa juru karla na sade an kira juru man tibu yeda بل obla نحن محرومون ko ni man diara de ala ya ko man diade أفرأيتم الماء ora الذي kado ka fawte senegalay ala de senegalay ni kira i disi gosi ki ñogo senegala nganate ki ñogo samogote abala ta ko fede ji kana de ni ji mana sene beke dugulo be tlema beke kada joni ba sene do ni senegala waray itida biri atle malamay na mogot ni do senegalay wa ala ko awte senegala yede ne de yakke bay أفرأيتم الماء الذي ayek warajimi تشربون nabomi أأنتم أنزلتموه من المزن aw de jinji ka bokka basenna wa أم نحن tere المنزلون an wala de ya jigi baye لو na نشاء kunyanja جعلناه ambe جاجا jinke ji kuna mai de فلولا تشكرون nuna ate barka da ala de jidumai ala yake jidumai abami abe mi no bola na kunya ke ko jinyo gonye o bisira mi ni da fara ba tude isira ko wa ala de ji to ji yala ka ke jidumai fana min ko dawma de أفرأيتم النار التي ayen kibara tasmami تورون nabo mene أأنتم أنشأتم aw de شجرتها tasma nyiri dawa أأنتم أنشأتم شجرتها aw de yiri dawa أم نحن tere المنشئون wala de adam bay ala de adam bagay de tasma be bo yiri la yiri kene ibatige folo mo ko almati ko kunte briketi ko kunte ni mako sara ji tasma ma ngo kono tasma ti abe mun ke abe jiri kene nyire de tige ka do nyogona ka kori do ala ka sori nyogono ka sobe ki bolo teleya ibe to ala abe kalaya abe sisibo abe singa tasma bo o tasma soro le nyokala sanyo kala iba kari ka tige ka kono bo ko do nyogona ka tereke ibe to la dro abe singa tasma bo ja tasma yere be yiri kene kono bumu tasma ba kono iba tereke ka tereke abe singa tasma bo amen nyokala iba do nyogona kene yere ajila man yere ka sori nyogona ka tereke fabe abe sibo abe singa tasma bo donde tasma dan kabla o kono na ma ko sira tasma ma ay sogo jeni tasro tasma tawbulo kaba kere babulo tasma tawbulo aba debure ala ko yala tasma yiri aw de ya dawa ale de ya da ka daw ma ba na fa ayre na fa nay نحن جعلناها تذكرة ala ko nye tasma enke taslanye ومتاعا ani damuntala للمقوين wa sene kelaw yede tama kelaw yi tasma abi tasi ki miri lahara tasmana ne nyatay ibe ire na fana ye fana ni nene bila abe nene boyla ni dum ni tobita soro abo tobi ko mo iye ko tasma kaya ke tas lanye tama deunye o kore muye ja tama dende mako be tasma na katme sigibaka ni e soko soro ki to tama sala be tasma soro chogodi atna toli bolowa
tamaden de tasman nafa be tamaden ka katime du kono sigibaka taw ni ma tasma soro ika so mana ta du rele be tasma soro ni ma tasma soro ni tara du rele be tasma soro mo ko te mo bali tasmana ci den ko mate ma bali tasmana mate ma bali bin ngobi mate ma bali tasmani be du kono kono ni wulla ka tama ko ba soro ni ma to du do le ba to du do ngani be ko kono do ni tasma ma ko isro man no ko de ora tamaden ni be tasman nafa do katime beka ala ko yake damu talenye tamadenye wala ko kuma en koroye ayake damu talaye tamadenye nyebere tamadenye kamni na jiena ye tamade damina kata laharal wala tasma kira damu talenye bede yede ay mo be tamakela ni na la jiena ka ba ibara ka tamakati ka kabdu dem dongodo bi ka sunya ikata yoro dem wado do ibe sede ji ane bin ane tasma tasma e ka ba mina jito bi bulu e ka mako bali jila otebe jito binto tasma to mate ma bali non sabala de wasabbih e ka sanalike bismi rabbikal azim ni mari ka toye ni masabaye wala uqsimu bimawaqi'in nujum ala ko kotete ben kale ni dolo bi yoro ye wa innahu laqasamun ala ko ye kalliye law ta'lamuna na ba do e femba de ala ire ka kali lon to da de innahu laqur'anun karim ni qur'an ye kalam femba do de fi kitabin maknun abe kitabu kono min ba fara kono no illa ma fuzu yere la yamassuhu illa al-mutahharun mo site magnu nyawla fo malika salimo tanzilun min rabbil alamin qur'an ya jigi fenye kabo dam fe mari de yoro de aba bi hadha al-hadith yalla antum mudinuna yalla abe munike nini baro nyewa ni qur'an ay abe musala ke nini ye وتجعلون رزقكم نبقى درجك أنكم تكذبون أو نبقى نكالك هل نالا هراك هاي أتعالى توفر أم تفعل دفع نسانجيننا كافوك تلوبي على يكوي الله من أنا لك فسمتي لك أنا كهينة نسانجيننا كوالا توير تفعلتو nama foko nin dole fulane ka sanjideni ana fo kare ka sanjindo wala do ira fo ko avion ka sanjido arajo ya fo ko avion ko afere muguchi ka ba no ko bina ko jido ko abina on ka maraina avion ka ji le ba fi avion te wuli ka ji ate wuli ka dogosi nga alebe sanfi da ye wuli le je kasoro kana awa atai inchiala otewa adola yere aw ale ya chialawo o jimbe na yoro jumesa barasi jume bale bulo na bi se kata o daje ko ji ngata ta yoro re amba fi aka jigi ni ndugi de ko abe jigi ye wa adola fiye betana e foje bara woreka ora ala de ye abeke bay aw kana garjege dambe kata fe worema kana ko dolo sufe jatemine do be moko bolo nu ye dolo ye ka cogoya doke ka baba fa ni sanji nana ko sanji ko be suina boni sanji nana ko baba fa suro dolo nyeknya fore jibe dolo bolo wa jite dolo bolo jite gi ala de akan ka ala de wala mando cide de dolo ka to de biya ya so ji ko bula bo dolo ye tamanse enjira wala dolo na shufe sanji bana fajiri sale sele minge mo to raka barok suro dolo du ye kiyen fogoy cide makuma fajiri sallaka ba cide tlale salla cide ko aywa ko abado alay mi fo suro wa ko kala na ka cide ne bodo on to do na ko ala ko jamat lala de doli manerane alaye olu kafirane dolo ye nga doli manane dolo de olu kafirane alaye mogo no ko an sanji yara ne ala ka fasmanti ana ka hine olu limanane alaye olu kafirane dolo ye
nga fefe ko an sanjiyara ni dolomas nay ni dolomas nay de olu fise ngalera ne alaye olu limanara ne dolo ala kan nema be dambe katala de te dambe kata dam fe made kari ka sanji o te foda dolo ka sanji o te foda avion ka sanji o te foda uti ji o te foda ni sanji kera sunit liabina ko sanji atugura de ante uti lade ambe uti la jide be uti bolo kasiga jitigi ke uti ni uti ko ni dona kane o jide de uti jide uti madalika do jamane na foka boka tro sanji masinya sabake o uti o te uti yewa uti bina jamana dola sanji te toni yeno har sinya kele abe sigola ko ambe uti de la jibe uti bolo jitigi ala de ala ko ale ba ka gari jege dawo ma bo na kari kato di fengore ba kato dambe fengore ba ala yake fentigi te ala wala nyando de ko muri gana aka fem fusara de kamini ne ko ni tera ale maduro gari jege dayele la de dongo do be ka fara soro itala wala nyando o sebe muri gana ni no seba ya re kunda be da na fulola na fure manda ale rewa imay wati ba be yere deliwa ale de ya de male du ke dele yere ta do ka fo nyato e o setai nala nema kiye ala wala nyando ka barkat note ma chama de bala ka nema nakari nin ka dambe ka ta fengore made falawla idha balagatil hulqum malako muna ninni serakan dingema wa antum ina idhin tanzurun ko asra au yere o watina abe flelike wa nahnu aqrabu ilayhi minkum ala ka onde ka suru nin tigima katima o kande walakin la tubsirun ka atayelike de malika biyenno ala ka cido mbi wodi nana ni no fe wo bina tana ye koy mo tse ka bali to ta bali mo tse ka bali abena ni au bado ka fo nin tigi kona tara ko ate kuno munabi so akata akan ka bali sayala de ni re balo kona sarakate kuno kana so akasa de falawla in kuntum ghayra madinin ala konna to no kera kati sara konna usara ka ba ko ya bane ko sara ko tala aljana ko tala tasma ko tara akumen ni sagide ka sai kata farkolola ni sele go ngono kono aba salo ka do farila akara zakata de kuntum sadiqin na to na ki tige ko ni sara ya bane ni sara kandiga na abe poraka aya mine de akara ta de atato do na kandiga ko ni na ka ba ay wa ya progo toto ko ala ko no yere bado ka fo saka kunu te kiye munabiso aka mo ka saunya akana sonde aya sagi kata fa ko kono fa amma in kana min al muqarrabin amma ni min kera ala masunya mo goye farawum okoni fiya kasadma rayhan ani lafiya de okoni lafiya ani kasajala ta do aljana kono tabo kamno ni mana bo abedo muswara mina to kasajalendo nalaka kasajala nyere wa jannatu na'im ani ne mal janaso ala ko dama wa amma in kana min ashabil yamin amma nini min kera kinin dunge fa salamun laka min ashabil yamin kisi botugiye kamni nin dunga kamni kinin dunge ora wa amma in kana min al mukazzibin ad-dallin amma nini min kera nakaribaye nakara filibanchiye kanuzulun min hamim jigini kamni jikalamana be tablo de la de wa tasliyatu jahim ani jahimi jenini ala kanki soma hada ni min be ka foni la huwa haqqul yaqin wallahi ni dangane nyede de fasabbih sinalike bismi rabbikal ni mari toye ni masabaye